أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جباو كشي على التاي هنا على التاي بركة على التاي على كوديان كلنا بلا جلما سامبا فلانتان ورا مولودو kenaukan karamogo sheko adama jakte kabo feguna ganadugu lada do sanwa sanlebe mauludu belebele kene sigi ka wole blal islame bela jelema samba flantan woro ta flani o kene de kamogo bora ko divar jamana kan burkina jamana senegal jamana fokata se tuwa jamana chama mogo uma munu enyegon soro ganadugu fekuna sheko adama ale reye la seluke anini soja mi men nabaga ula angeje anga nyamada kene ve bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima khulika والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كنا دوتي مجموعة بوك على كرافو كولي كبوب مكو كسيف يبنى لكن لا داعي parce que avec san caman bɔ an bɛ mawuludu baara ninnu ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ni ala ye bangeli se firiburakaw kɔdiwarikaw mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen an ka tɔn min bɛ yen nɔ n'o o ye jamiyatu tijaniyatu de nationalité a tɔnden bɛ diɲɛ fan o fan an bɛɛ lajɛlen bɛ taa fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ ka bangeli ɲɛnamaya ayiwa o cogo kelen na ni ala ye denkundi san kelen na o jamakulu kelen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na fegunakaw dɛmɛ ka na an ka sekow dɛmɛ nin baara in na feguna yan hakili la o baara in o sigira sen kan a bɛ ka na waati kunkurunin bɔ an b'o o sira kelen de fɛ. ayiwa ɲinanta an ka Bamakɔ nationalité président n'o ye Bayi Jalo ye ka fara an ka mɔgɔ kan mɔgɔ min cɛsirilen don an ka logistique koɲɛw bɛɛ lajɛlen na n'o ye Ibrahima Jalo ye n'u b'a fɔ ma Vieux Jalo ka fara an ka Mogadam Zakaria Kumare ani délégation belebele u farala Seko ka ɲina k'a kɔn ka se yan walasa an filɛ kunbɛnni min kɛnɛ kan nin u bɛ se k'a ye a la cogo min na olu fegunakaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ cogo min donc o ye fɛn kura ye min kɛra ɲinanta in na alihamudulilayi rabil alamin fɛn kura filanan min kɛra a la délégation min bɔra Côte d'Ivoire président n'a ka jama an y'o kibaruya sɔrɔ ka sɔrɔ an bɛ sira kan an yɛrɛ de y'an ka so. u fana y'a yira k'a fɔ k'olu fana u tɛmɛna frontière la u sera Sikaso yɛrɛ donc an y'a kanu ani an ka président ka délégation kɔnɔ parce que olu de bɛ ka na an dɛmɛ baara in na an ka dunanw don an k'u bisimila kabini goudronda la an ka taama ɲɔgɔn fɛ ka se Feguna yan nɔ ka na u jira Fegunakaw la o kɛra fɛn kura filanan ye ɲinanta in kɔnɔ. o kumana fɛ seli ma kɛ dɔwɛrɛ si ye an ka na ka na fara ɲɔgɔn kan baara min n'an yɛrɛ y'a laɲini an ka kɛrɛba in ka ko la kisi nɛɛmaba ye an ka na ka na jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'an sekɔrɔ ye yan nɔ hakɛto b'a la sɔli ala Muhammad. صلي على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير
وتكن لنا به وليا ونصيرا أنت ولي مولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إخوة المسلمين نحييكم جميعا بتحية أهل الجنة وهم في الجنة. كان لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أمي الله تعالى تلوك على بركة مسامك كني تلوي مسامك كني بركة على مياه تلو كورنا سورة دوربي على تلو ودمنا ولا أمو مسابفو منامي مسابفو سلام الحمد لله أننا مولدك دمودك يا فيكونا أنك مبارا ننتج مي الحاج الشيخ آدم جاتي أفر الحمد لله أني بوك بو على كسامردي أما مسابسونا o sawara di amami 2016 o mawlidi demuli alhamdulillah ambo alafu o ko fami kisini nema o ke kotigi yere ni muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam alladhi arsalahu allah rahmatan lil alamin alayhi cheri ka ke tamfen bema ka ke tamfen bema ni muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam. Untuk mana fere so tun nema ko fe fala ko na dodi do rete dodi la ani yo so ya salu anya na ni mo na so ni na amen ala fele kitila la ani ala president mi el hajj Yahya Jawi am farlaka kabo korko ko chama kabo subri kabo abija kabo nyama kabo chama ammo nyana kababi da dafo ma kelefa kana sheku magbe kana tiri magbe kana kanno magbe kana fiku na kaw magbe kana kira muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ka niso akabangeli niso dia ka ira keleka abantu suna ka koro be ka ira keleka bolo ya to amula abija ka seya ananga delegation chama ni dana anga president wa ankoro ya amana che ni anga khalifa maiga ibrahim maiga ali nani ali kana sabu ala fa ke kala ni nana am tirche de nani fere alhamdulillah mi el hajj yaqub sidibe sheku le kam no balu abe san chama bo ayana ni kwa kana anfe kana mawdi kana ni me ala to batara fonyina ali be nani sheikh yaqub sidibe ali nani wodi mana fere amala muso chama fere nani amperu be nani aka nyom be nani dorete kana nyom ni sodia ka kiraka kanu ka ayira keneka ale kira mi chi ambe ka hina kama ale kira mi chi dan fem pele de ka hina kama o Muhammadu ba o ka pagi o kumbe amulillah bisuina ka dusa ke suina donc ameti na ka fu ubola fo kilo yirika katano ka kumbe we ni so do bayi na ko ngan nali ajalu yi sabu adama de yo wobe yo sababe isebola me yo sababe isetola adama de yo sababe isetola o yi kloe femmantie ibambe ni ka ibambe we isetola aflana adama de siti nyara femga de bayi ni manie bayi mu ko mawdu mai o ko dara mawdu ye avec kelam o dara akela o banki halka mawdu ama ya la ta ka fa ke bawo adama de siti nyara aflana asabana adama de siti nuna kasa mi gama die abe nuna mi ma die abe nuna ana kuma be kuma na muneka uboni ka tan kunne ni so dia yi ame kuma na uka yoro sabana mi ga adama de sekoda o folo o yi dai kuma ma die ti da dola mamma die ta fo o mana fara de siti da aflana adama de siti tebe mo ma die ti bo go fe ma die ta asabana o ya adama de siti yoro ma die ti ta do fi na kawo aw kadi aw ye an fere kadaye ay woni na sisa parce que atamana asina katlatun ka anfu adara katlatun ka tiket wa woro tlaka amina kam sumu
wallahi ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ kama o kɛra kira kama kira Muhamadu an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a don an ka sutura kɔnɔ Ala k'a don an ka sutura kɔnɔ kisa mɔgɔw y'a fɔ ko nabiya Musa a kira cɛ dɔ a ma kɛ maa ɲɛnama ye mais a tora Tawurata kalan na min bɛ président ka kɔnɔna na a tora Tawurata kalan na a taara se kira Muhamadu tɔgɔ ma Tawurata kɔnɔ a ye kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a y'a embrasser a ye kira embrasser parce que a y'a ye Tawurata kɔnɔ ko nin de ye cidenw ka laban ye Muhamadu Aminu kira ko lagare ye o de ye Muhamadu ye ale b'a ye tɛna k'ale tile la ale y'a sunsun k'a embrasser cɛ in nana ka na fatu n bɛ kuma surunya tuma na fatu la bɛɛ ko nin ye malangolo ye nin tɛ maa sɛbɛ ye mais ala ye wari di nabila Musa ma ko cɛ in n'a fatu la n'a sugula minɛ saraba ka Musa a ko ni ala yafara ma taa su ta i t'a ko k'a saniya ko ni ala yafara ma k'a don a minɛ kɔnɔ ala taara k'a minɛ Musa yɛrɛ ɲininka ko mun kosɔn a ko n ka cilama minɛ na tiyalama na lungo la tila Tawurata de kan na a ye Muhamadu tɔgɔ ye a ko walayi ko nin cili nin ka di ne ye a y'a sunsun ka embrasser a ko o kɔni ni ala yafara ma Muhamadu Aminu Bashiru n'an ma ka kuma fɔ an t'a fɔ ka ban donc an nana o de la an kanuɲɔgɔn a n'an teri ka na a yira la ko an ye ɲɔgɔn kanu ala kama ɲɔgɔn kanu kira kama o de mana kɛ kɛra o mawuludi k'a ɲɛnamaya ka kuranɛw kalan ka mɔgɔw bila ɲuman sira kan ka mɔgɔw bɔ ka bɔ juguman sira kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yanni ka taa se lon min an bɛna laban dugukolo finman ani dugukolo gɛlɛn cɛ an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ma butu ala ko k'a kɛ minɛ an ye jamana cɛ président ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka sabali bɛɛ ka sigi yɔrɔ kelen an ye jamana lajɛ sa jamana cɛ a ma nɔgɔn an b'a ɲini ala fɛ k'a daminɛ ni bisimilayi ye k'a laban ni alhamdulilayi yarabi ala b'o kɛnɛ mɔgɔ mɔgɔ bɔra ka so ka na ni kuru ye sanfɛ yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'o bila mɔgɔ mɔgɔ bɔra ka so ka na ni kuru ye sanfɛ yan ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ ɲuman jigin ala k'an bɛɛ ɲuman ka so ka taa somɔgɔw sɔrɔ hali ni mɔgɔ ma se ka yan fɔ n'a ye yan fɛ yan ala k'an bɛɛ mago ɲa ala k'an bɛɛ kanda ala k'an bɛɛ sutura ala ka ɲumanw d'a ma an ka karamɔgɔ yɛrɛ min ye chrétien ye min ye seku yɛrɛ Cheikh Adam an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi jan d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka lafiya d'a ma ala ka sutura d'a ma jama ta fanga ala ka d'a ma an bɛ an ka karamɔgɔw fɛnɛ fo minnu ka baara bila ka di jari ta u bɛ taa yɛrɛ diɲɛ na yarabi ala ka barika don u yɛrɛ sigi la karamɔgɔ minnu ni u b'u nɔfɛ yarabi ala ka barika don a sigi la ala ka bɛɛ sabati jɔrɔ ko n'a fɔra ko jɛgɛ ye dugawu kɛ ci ye jɛgɛ ka dugawu k'a yɛrɛ ni ci jara jɛgɛ bɛ taa yɔrɔ min na a k'a yɔrɔ anw ni dɔw mana fɛ kunfiw anw ni aw bɛ cogo min na a kɛra komi jɛgɛ bɛ ci n'a ka dugawu k'a ye a ka dugawu k'a ye n'a fana ka dugawu k'a ye an ka k'a yɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ mako bila an bɛ fili ka taa yɔrɔ in na ni fili min bɔra la o bɔra anw ka denmisɛnya la u ma bɔ an ka mɔni bɔra an ka denmisɛnya la a n'an ka mɔni kɛnɛ kan an bɛ fili ka taa abadan Mohamed Dia n'u b'a fɔ ko imam Shawki n bɛ ka fɔ hali wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. I b'a dɔn ko ne ka kuma dɔ kɛ dɛ hali n'i y'a miiri ka fɔ kan ka n'i ye a daminɛ a bɛ dun na o tɛna caman fɔ kuma minnu yɛrɛ jɛlajɛlen minnu bɔra Bamakɔ minnu bɔra Abidjan Abidjan de fa o kan ka bɛɛ lajɛlen ko ne bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔ mɔgɔ ye ne yɛrɛ fana i sen ta ka se yan dafɛ mɔgɔ la kɔfɛ mɔgɔ la a bɛɛ lajɛlen n ka bolo ye bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ɲini ala ta la fɛ kɔngɔ bɛ dɔ nana yan kɛnɛma sera yan cogo min ala ka bɛɛ kɛnɛma segin cogo la an bɛɛ lajɛlen sigira segu min ka kulonkɛ kɔnɔ bɛ dugawu kɛ ala ka si ɲan d'a ma ala ka si ɲan d'a ma ala ka si ɲan d'a ma an bakɔrɔw bɛ dugawu dɔ ko ala ka i kɔrɔ a ye bolokɔnɔsi kɛ i y'a sɔrɔ bolokɔnɔsi kɛ kɔni wa o tigi ye si sɔrɔ n'o tɛ gosi bɛ mɔn ka jɛ k'a sɔrɔ i ma kɔrɔ nka bolokɔnɔsi n'a ma ɲɛ k'a ka jɛ i bɛ si sɔrɔ ko ala k'a kɔrɔ k'a bolokɔnɔsi kɛ min ma nɔgɔ ɲuman k'a bɛna ta yɔrɔ min bɛ sɛ ma jumɛn kɛra ni dɛ ala ye tigɛ ɲuman na yɔrɔ min ko ala ka tigɛ ɲuman kɛ i se yɔrɔ la o yɔrɔ la wala tɛmɛya mun kan
kata so mana da kare ni ba da ko ka ko ni a kira ni ka ko وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وعلى اله وصحبه وسلم امين نعم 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 Ye mo mo ya anu de yo se naam anu de bela se jati mun go la ja mun go naam anu de se naam morote naam ye go tu ne ya so mo ki ke ra do bi jati walma naam de mu ke ra do bi jati na anu na pe ko na naam kana mo bi ke naam we ke kana ndi jati do mo fu so naam ana ro ke naam mo shoki naam wala ba la selim se naam waye la sedika hayame naam kuno da jara ne kuju naam abi lisawa naam ame amulu makena naam faraki bara lame naam nyala yo kuno sinambe naam mako alhamdulillah rabbil alamin ame Allah baraka jati wa rabbil naam bero ko sala jobe wala ni nabi naam sala naam naam ngara fere mi amuna naam we ko ni jati ni re fere ko ni mi akon naam ite ke da yo naam ngara fere ma ji wala ma ji re ni ma akon naam bere ana na so da ko so da ni dara ni naam ni ke da wallah ko ko ni da yo naam amere ko mo ke naam amere para na ala ka ke ko mo da mala ko ke amin ya rab asila hela amuri ke ala ko ke amin haram na ko ni jo na ko ka bada ni ala ko ke amin masjidani ke ni na ko ko da ala ko ke amin amuru fu sebe ko bismillah amin na ko ha ni ma ko da ko to ni naam lolu ko da ko naam ma wala te mo fe naam ko da sepe allahu akbar na ko ko mo fana na naam amure fu da so da ni ma naam ko bismillah naam ko ni ambe ko o bi ni le ma ni jati mi president naam naam ambe para ni ni naam ani ni ru bi jati ni para ni se ko se ka se do ro naam ba bi ja naam nga ko ka gidu le ala kala para ni kala ay ke ka para ni naam ko ko na se ro na ko sa naam ko na do para de para chala jati ko amu fu na naam ko wala na do naam anga so so ma ke wala ka jamia ko sa naam ko jamia do ni jara ni na shoki naam ulu ma be ka awre de barana naam wala ka sa ame ci ci ni barana ka ala naam ani se ba barana naam fem mi se ko ko ni ko ko ni naam yela ni be ala ko ke daw ka wala naam ni ka ni mala ko yela ana de wala se na ni wala ni naam lu ne ka ana de wala naam lu de ko so naam ala ka de ko fe naam asala ka se ko na naam asala ka se ko na naam ada wala ni ni na so ko naam ko ida ma ko ko na wallah ame de su di to ni dara ji ko naam na ka shi di fa de ke naam fa de ko ka naam ama dara ji ko naam de ja ko wala naam ne ko wala naam na ka shi di o ye ba su be de ko ka ni naam parce que ni ka de naam ni e do ke naam ko ko ke kagele nga naam de bi para na ko ko ka se sa naam para mi ni de ke naam ay de ma akulu ma ke naam donc fu ko na ko ke naam ni ko ko ke naam mo de ko naam mo do ni ko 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 naam mo mo na naam bere ka ahilati naam kanu ni de se naam fana kanu ni de na kama naam mawliya de wure wala na kama naam ala ka da de na ko amin ala ka su ni de amin ala ka ko ka kai amin ala ka na wulu ko ala ka na ala ni amin mu de se mu ka so cha ma do ala amin mu de ko se ka ko se ka yo ala ko mu de ka ni ka ko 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 na sa ko ko ala ko sa sa ala ko amin mu de ka ni mu ka ni ba ko ko ala ko mu de ka ku de ka ku ba ko ko ala ko mu de ka na ko su su ko na ko su su na ala ko
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بمسافة ربي أمنا دوم كذا مستجاب دعاء قلبي على ما كلا جماعة جماعة ناننا أننا كرام محمد صلى الله عليه وسلم عليك كانوا Allah subhanahu wa ta'ala ako kalifa akalon baka banyuma munana nana ulu kanu kama kan la sikra banyuma ya rabbi wa sawu nyumambo ulu ya rabbi ko dambe malbi ala makela ambe jamana mi kono no e sababu jamana bay ambe masala subhanahu wa ta'ala dali ya rabbi torya mumba kono ani duzukashi mumba kono ani la jarabi mumba kono ya rabbi ba boda nyumandi jamana kono mo bela jinima ya rabbi ala makela jamana tigu ya rabbi ame masala subhanahu wa ta'ala dali ya rabbi ka hakli nyuma do malbi ala makela ka hina do am sulu albi ala makela ka ana muso ben ya rabbi ala makela ande ka makar do la albi ala makela fotaw an ketaw ya rabbi ko ni soba be albi ala makela duwaw anya ke bagale ala le yamene bagaye ka ala do ala ka mine albi ala makela ni an shen folo yin dugu in korona la ami ala subhanahu wa ta'ala dalika shen cha albi ala makela hamiya no ya albi ala makela kira muhammadu min be sallallahu alaihi wasallam akwali sato kira muhammadu na to ko nala sala ka folin no ya iye kadala ka fo o ye kuna jata ka mashin le kan no ya anye ya rabbi ala makela bodan mambe ala bulu ka dambela jinima albi ala makela amena duwa uke anga sheku ame janyini ka fe amena duwa mi ke ya rabbi amakela ta kellela ka musa jabu duwala albi ala makela na baka bela jini ka be sala sala ko nyuma na albi ala makela mafu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu du'a wa tubu alaina innaka anta tawwabur rahim اللهم لا تدع لنا في مقامنا أو مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مسافرا إلا رجعته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة الظاهرة والباطنة الصالحة لنا في الدين والدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إننا ضعفاء فقوينا وإننا زللاء فعزنا وإننا فقراء فغنينا وإننا سائلون ببابك فاستجب لنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما بيدك الخير إنك على كل شيء قدير يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا أسرح الحاسبين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقد دين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم رب لنا أولادنا تربية إسلامية اللهم رب لنا أولادنا تربية إسلامية اللهم أحسن أخلاقهم أخلاق المحمدية اللهم اجعلهم مقتدين بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رحمن الدنيا ويا رحيم الآخرة مددنا إليك يد المسألة فلا تردها خائبة بسر وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وصل اللهم على سيدنا محمد صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به الأكد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به
الغائب بحسن الخواتم ويستسقى به الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لموة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما كان شغل تبلا أني أسوسياسيون تبلا representant de jamana fefenga avec mala olu tebla de sisa garam bekala sunnan avec ka afo jamanyina akani bela jele se ka sabari porque ala se ka anafada ma tubala mondo fuilo ka bo shugurora ka bo association tola kala se bela jele ame fuilo damna fekuna ere du kono kala se aga duguti mana ka imami ani dugu densenu anai amamso ani a autorité mogo kase aga merma aye baram ni la donla ame foli kerenta kala sam bega ye nyina sanna baram kya fekna dugu kono mi organisation ni nyoma de kake ni dumuni la ko yoro bela de ba yoro be asam yoro be la mabli ga yoro be ne so ga yoro be muto ga yoro be kawan kam ko fana ni ka yoro sécuriser ko kam se ka sigi anga bara de ni na fe joamna o se ka ke na ma wuri ka fuli do bara ke baro o ya ke akela ala de na alibi ala kusra amani ala barake ame sunna nama ka nyina maya ala karamo oye wajibul mun ke sunna amani ala fe ametro ala ka dam mon no ne kon masika karamo konya ese ka ko konya ase karamo ni ka falerlo ikan ka punya karonga awalima karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan olu le bɛ yɔrɔ sunna ka wajibi ta ka di sɛw kunna o ye bonya de ye an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn karamɔgɔ bonya yɛrɛ ye diyagoya de ye parce que dɔnnikɛbaga ninnu olu de bɛ kuma an fɛ k'an bɔ fili la ou bien ka hakilina kura don an toro la an ma deli ka min ye. C'est 40 fêtes. Il va tomber du mena. Même à la personne nous le placata que Yorodiana. Il vous donne son condition là. Il va l'envoyer de 40 fêtes. Surtout, nous y avons fait. Au lieu de Manuakula, quand l'on sur Manuakula, au lieu d'avoir dit que la pauvre qui est le fila. Ele mase ka toya mo sura dugul ko ka foti ya mo ini ka mo kete nyona ini ala de be nyona Allah Allah ma fo mo ino esabari anda ka mo kunya na yo kunya amana paso ni faita ke ka mo la basi ni le tuna yo na ni ma ka mo do ko fo ko shawi ya fo tona ele ta ka mo do la basi ini siri ka kofre parce que ile ni ka mo kete nyona ini ala de nyona aya ka mo kunya ka kwa disenna ka mo korobala aya ji ka kunya ke so do na ko yo rola ame o kaufu oyi ba mi ke nyina mo uti la pena tomako anya ye anya me abara tanya ni soja kabon anfa kwa diablo kada sama kila ali anga representant febe ko ye bara ngana peso ame furke ngana ko mo ame bara na ala kan famasi amen association sini profe décision de lever au lieu d'être association de boulot fondée les sini
c'est pas par n'an bɛ fɛ ka taa ɲɛ sɔrɔ la waati waati a tɛ ɲafa i bɛ programme dɔ bila place minnu bɛ se ka lafiya di an ɲɛmɔgɔw ma ani an kɔmɔgɔw ma baara minnu daminɛ n'ala sɔnna yan'an bɛ bɔ yan an bɛna an da don a la k'a walawala bɛɛ lajɛlen se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na komi mɔgɔw sigi waati min na an tɛna se an bɛ don détail bɛɛ la su na n'ala sɔnna yan'an bɛ bɔ yan an bɛna détail bɛɛ lajɛlen ma baaraw kɔni daminɛna a mɛnna an fana b'a organisation na a mɛnna donc n'ala sɔnna baara a bɛ taga la bolo min kan a kun ye k'u ye ala se k'an kisi ka bɔ n'anbalatɔw ma cogoya min parce que ko n'a bɛ taga ɲɛfɛ i bɛ taa mɔgɔ dɔw sɔrɔ a kɔnɔ min b'a ɲinina kun ala se ka segin kɔfɛ o de b'a to an ye programme kura minnu bila en place n'ala sɔnna fo ka taa se an bɔ waati ma an bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna yanni an bɛna bɔ kuma kɔnɔ an bɛ an bamusow fo minnu bɛ tibili kɛ ka di mɔgɔw ma u bɛ baara min na an yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn di o ma a n'an ka représentant bɛ jamana fɛn fɛn kan dɔw sigilen bɛ yan ni kɔmara ye o yira bɛɛ lajɛlen na min ye Amérique ye bɛɛ ka dɔn ka bɔ Amérique ka se yan sun na wa i b'a dɔn ko fɛn dɔ de ye ale bɔra yen ka na an ka mawuludi ɲɛnamaya fɛ kunna yan ale ye association mɔgɔ de ye an ka représentant de l'Amérique difficulté fɛn fɛn bɛ yen a wulilen tɛ ka a baara kɛ a b'an ka démarches la an ka association mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ale de b'a bɛɛ lajɛlen représenté donc n'an nana sun na ka na mawuludi kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn d'a ma k'a fana ni waleɲuman segu tɔgɔ la k'a yira a la k'a jara segu ye a ɲuman nana ala k'a ɲuman sigi bɛɛ ka waati fɔli kan ala b'o kɛ amin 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 n'an bɔra yen naam an bɛ nasidotigi ni tɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo d'accord n'i y'a ye an bɛ mɔgɔtigi labɛn ka se nin tile kelen na olu ka cɛsiri ni u ka muɲu ka kɛ tiɲɛ an b'o fo k'o barika la ni an bɔra yen fana naam mɔgɔ mɔgɔ balajɔyɔrɔ yɔrɔ nana naam an bɛ bɛɛ lajɛlen fana fo sikay ka bɛɛ lajɛlen fana waleɲuman dɔn d'accord an bɛna kana fana de seli sisan inshallah an bɛna kana fana de seli naam n'an fana seli kɔfɛ an bɛna tila ka dugawu wele kan inshallah dugawu an b'a kalan an yɛrɛ an ka kow de la ani an yɛrɛ dɔnna kow de la sikay mun na naam n y'o de fɔ an bɛ kuru min sanfɛ yan n'o ye kabaninuru ye yɛrɛ bɛ dugawu minɛ ba dɔ de ye sikay ni a bɛ taa ala wele waati o waati a bɛ taa to sinna k'o tile la tiɲɛ u bɛ bɔ ka mɔgɔw cɛla aw ka ala wele walima ni ala bɛ ɲɔgɔn ye mun na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen naam telefɔni min b'i bolo naam réseau tɛ yen tiɲɛ ni k'i bɛ i bɛna ɲɔgɔn wele a la a tɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ o tiɲɛ o yɔrɔ fana de dugukolo fana sanfɛ yɔrɔ dɔw fana bɛ yen n'i ye ala wele ala b'a jaabi teliya la tiɲɛ an m'o yɔrɔ dɔ lajɛ sikay donc bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya sigi an ye n'an bila sɛnɛ n'an sera su duuru ma naam an bɛna ko bi i ni ala tala cɛ naam i bɛ ŋaniya i yɛrɛ kɔrɔ ala a kɛ muhamadu yɛrɛ lɔrɔma kama a kɛ nin bidon lɔrɔma kama i ka nin hamidulila ye barka ala donc i b'o ŋaniya sigi ka daminɛ mɔdu la fo kana se sisan ni denw de ka kɛ an ye yasini kalan 3,000 naam ani 300 ni 3 sikay ani dalayo naam an y'o 3 kɛ sikay an fana nalen to la sisan naam an ye alikuranakalanw tugu la ka yasiniw fana tugu la naam ka zikiriw fana caman tugu la tiɲɛ a kun tɛ wɛrɛ ye an bɛ alakira ko tana olu yɛrɛ kama hakilinako min bɛ an na ala ka se ka yɛlɛma don an ka baaradaw la ka hɛrɛw fana lase anw ma fɛn min bɛ se ka to an bɛ baga sɔrɔ ka baara dɔ tiimɛ cogoya min na ka baara dɔ lataga ɲɛfɛ cogoya min na an bɛ nin kalan bɛɛkɛlaw de kama ka fana kɛ sɔnni fana ye ka ɲɛsin an ka karamɔgɔw fana ma ka kɛ n'an hinɛ ye ka lase an ka karamɔgɔw fana ma
mun fana an ko ala ko tala hinɛ la an ɲɛnamaw n'olu fana taara n'olu fana bɛ ala ka hinɛ la an bɛ kɛ dugawu don de kɛ ka bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ yɛlɛ kɔnɔ ni bɛ fana na o yɛlɛ ni ala ka tala ma tigɛ tɔgɔ la fɛ an ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye o la i yɛrɛ bɛ yen i ŋɛnɛya bɛ yan an ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye donc mana bila an fɛ daburi ye dama dama ka lase jama ma olu filɛ nin ye an ka président fana ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ sisan an bɛ président yɛrɛ fo parce que sabu n'i ye mɔgɔ bila jama ɲɛfɛ ni a baara kɛ k'a taga o ye o de ye a ko mɔgɔw fana ye u cɛsirilen ta bamananw ko ten ko ka min bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲɛmɔgɔ olu ye tɔgɔ minɛ nation de ka ale de filɛ ale de bɛ ɲɛfɛla la ka bɛɛ lajɛlen bɛ bila jamana de kɔ ala n'an fɛ ye n'a ye a karamɔgɔ baara kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ olu de nɔfɛ baara bɛ taga cogo ɲuman na an b'olu de nɔfɛ an bɛ an ka président fo kosɛbɛ ɲinɛ yɛrɛ san kɔnɔ u ye ko damadama kɛ ne yɛrɛ ye sɔgɔla depuis ala bɛ an fɛ yɔrɔ damadama nka min ye sutura ye ka ne to yan ka t'u maloya nka an ka président wulila ka jɔ k'a wulila ka to yan a bɛ fɔ o de ma ko tɔnden ɲuman a bɛ fɔ o de ma ko balimaya min ye an ka adamadenya sigimafɛn ye gɛlɛya dɔ fana y'a sɔrɔ mɛ nationalité wulila ka jɔ u ka kan ka fɛn bɛɛ k'a la an y'a bɛɛ gɛlɛya bɛ ka to maloya donc nin bɛ hakilisigibali de di an ma k'a fɔ ko nationalité bɛ baara min na alhamdulilayi rabbil alamin an jigi yɛlɛlen o kan u ka baara kana kɛ cogo ɲuman na an b'o bila o waleɲumandɔn date foli min na alhamdulilayi rabbil alamin an kɔni an ye an jigi kɛ an yɛrɛ de fɔlɔ min ye association mɔgɔw ye an y'a yira ko bi an ka représentant bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan min ye faransi ye min ye ameriki ye min ye senegal ka burkina ani Guinée équatoriale ani Congo Brazza a jamana an se k'a fɔ k'an b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ lɛri na mais aw yɛrɛ ye su la u ka représentant bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yan donc olu kɔni y'a ɲini an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an seko ye min ye silamɛya kɔnɔ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan san san ka se ka mawuludi nin organiser fɛ kunna yan silamɛya filɛ nin ye kari de don nafolotigiya tɛ ni k'a dɔn ko baara min don i b'a kɛ ala ni kira kosɔn i fana bɛ a baaraw kɛ ala ni kiraw de kosɔn donc kɔni bɛ an ŋaniya siri ɲinan san o tɛmɛna ka ban san nata tɔw la an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka to ka mawuludi organiser i b'a ye an bɛ baara min kɛ kulu na yan san san mawuludi yɛrɛ n'a a dépense ni fɛnw la a ka ca ni miliyɔn 10 ye alhamdulilayi rabbil alamin depuis an y'a daminɛ an kɔni ma dɛsɛ fana ni mais hali bele an jigi ye silamɛw de ye hali bele an bɛ weleli bila ka san silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma an bɛ baara min na an bɛ ala ko an bɛ ala kira ko de la ni mɔgɔ min y'a dɔn i bɛ se k'an jɛmɛ ala kama kira kama an kɔni bɛ se ka weleli bila bɛɛ lajɛlen ma an bɛ silamɛya baara de la pour que an bɛ se ka jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ala kama kira kama alhamdulilayi rabbil alamin depuis an ye mawuludi in daminɛ an ye fɛn min sɔrɔ a kɔnɔ vraiment o fɛnw y'an wasa quoi un d'abord a ye alakira ko don an dusuku la et puis a ye dɔ fara an ka silamɛyaw kan a ye dɔ fara an ka lemɛnɛyaw kan i ka ye yanni Côte d'Ivoire ka jan yanni France ka jan yanni Amérique ka jan i ka ye san san bɛɛ bɛ na Mali kɔnɔ yan ka na mawuludi kɛ i bɛ taa sɔrɔ an ye fɛn dɔ de ye min sera k'an bɛɛ lajɛlen lemɛnɛ don an bɛɛ dusukun na min y'an ka seku ye min ye Seku Adamu Jakite ye an k'a dɔn a bɛ sira min kan a bɛ sira ɲuman de kan o de kosɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ to ka na yan toujours an kɔni bɛ weleli min bila ka se an ka silamɛ bɛɛ lajɛlen ma dunya yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ a kɛla farafinna ye a kɛla farakɛla ye i kɔni k'a fɔ k'i bɛ se ka ala sɔrɔ i ma kira diyaɲɛ la i dusukun na a ka gɛlɛn quoi donc an bɛ se ka min kɛ an bɛɛ lajɛlen ye se ka kira ka diyaɲɛ don an dusukun na ni ala k'an jɛmɛ inshallah an bɛ se ka ala ka teriya sɔrɔ donc an kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mawuludi i k'a kɛ ala y'a fɔ ko k'a kɛ cogoya min na i kana fɛn wɛrɛ don a kɔnɔ min ni ala ta tɛ kelen folikan b'an bolo k'a di torikatalaw ma baara min don a ma nɔgɔn quoi parce que i tɛ se ka ala ka baara kɛ ni sɛgɛ taara
k'a fɔ e bɛ se ka wurudiliw kɛ wurudi fɔra ko k'a kɛ cogoya min na fili yɛrɛ dusukun de ye se ka sanuya fɔlɔ i y'a sɔrɔ mɔgɔ ka asiriya tɛ dusukun na mɔgɔ ka kɔniya tɛ dusukun na e bɛ wurudili kan k'a kɛ ele yɛrɛ b'a ɲinina i ka balima dɔ ye se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn sugu wɛrɛ ye tagasiraw t'o ye quoi donc n'i kɔni ma ɲa k'i bɛ i ka wurudiliw kɛ i dusukun ye sanuya i ye ala dali tɔɲɔgɔnw ka hɛrɛ la i ye mɔgɔw ka asiriya bɔ i dusukun na donc an kɔni b'o fɔ an ka wurudilikɛlaw ye kaban k'a fɔ ɲina baara nin a tɛ se ka kɛ f'ile yɛrɛ kɛ sabaribaga ye i ye kɛ lɛminɛkɛbaga ye i ye kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se k'a ka kow to ala ma ka to a kira ma donc an kɔni bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn dɔw ma o y'a dɔn an bɛ baara min na a ma nɔgɔn mɛ ala tɛ se k'a sɔrɔ f'i kira ka teriya de kɛ fana ma voilà. An bɛ mawuludi yɛrɛ bangeli an bɛ bangeli kɛ Bamakɔ an bɛna denkundi bɛn Fɛkunna yan san o san dɔ bɛ fara jama de kan ka taa san o san dɔ bɛ fara jama kan ka taa barisabu mɔgɔ minnu bɛ na mawuludi la an fɛ yan bɛɛ bɛ na ni haminako dɔ de ye mawuludi la yan donc o bɛ na ni haminako min an bɛ dugawu k'o de la alakira yɛrɛ lɔgɔrɔma kama ani alakira yɛrɛ a bangedenw yɛrɛ lɔgɔrɔma fana kama n'o ta la o ka magoɲɛw bɛ kɛ i n'a fɔ u b'a laɲini cogoya min na n'o fana t'a la san wɛrɛ u ni mɔgɔ caman bɛ na ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na yanni san damadɔ an kɔni bɛ yɔrɔ min na etari 8 de bɛ an bolo kɛnɛ nin kan bi mɛ yanni san damadɔ an kɔni kala etari 8 na a bɛ dɔgɔya an na parce que sabu jateminɛnaw o y'a jateminɛ mɔgɔ waga 8 olu nana mawuludi la an fɛ ɲina min yɛrɛ tɛmɛna Nasirudini ka biro kɔnɔ n'o sera ka arisere olu bɛnna o ma ɲina donc kɛnɛ nin kɔni an yɛrɛ ka ye ka ban dɔgɔ la ka ban alhamdulilayi rabbil alamin tɔn nin labɛnna labɛn cogoya min na an bɛ jamiyatu min na o jamiyatu alitijaniyatu li Nasirudin an b'o jamiya de la anw ka baara yɛrɛ bɛnna fɛn min na o ye tɔrikatu tijaniya le ye nka jamakulu dɔw le farala ɲɔgɔn kan ka ne yɛrɛ ye tijaniya baara nin kan k'a fɔ k'o bɛna n dɛmɛ an ye RPC ɲini k'a kɛ jamiyatu tijaniyatu li Nasirudin o jamakulu min n'o farala kan olu de bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'a ni jama nin balo ani an yɛrɛ teriw ani an yɛrɛ kanubagaw barisabu jamiya nin bɛ yɔrɔ min na jamiya nin bɛ jamana 16 la an bɛ yɔrɔ min na komi bi farafinna ale ni farajɛla yanni mawuludi ni mawuludi bana ɲina ka taa se san wɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔni-dɔɔni fara ɲɔgɔn kan o dɔɔni-dɔɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ ka mawuludi jama balo mɔgɔ mɔgɔ bɛ na yan si i tɛna ni dɛbɛ ye i tɛna ni foyi ye bɛɛ bɛ na tɔndenw de farala ɲɔgɔn kan k'o bɛɛ lajɛlen fana dɛmɛ walasa olu yɛrɛ fana hamina ko n'o tun na wala ka se k'o nɔgɔya o bɛ nisɔndiyaba de lase anw mawuludikɛlaw ma barisabu a bɛ kɛla mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko n'i ko diinɛ walima silamɛya k'i an ma filɛ Makan de fɛ o fɛn tɛ silamɛya a fɛn bɛɛ bɛ anw yɛrɛ bolo Mali la yan a bɛɛ lajɛlen b'an yɛrɛ bolo farafinna yan silamɛya ye fɛn dɔ le ye a fɛn sɛbɛnlen don ka ban walima tariku min don a tariku bɛɛ dɔnnen don ka ban a ma se k'a fɔ ko an bɛ taa ɲini dugu dɔ la walima an bɛ taa ɲini jamana dɔ la a fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an yɛrɛ faso la yan ni ba Maliba ye yan donc silamɛya mawuludi a kɛli an y'a ɲɛ mɛn ɲina ko Makankaw yɛrɛ ye saga ni fɛnw kɛ financement ye ka di mawuludikɛlaw ma ɲina donc o b'a jira k'a fɔ mawuludi yɛrɛ ani kɛli ka kan mun kun ko Makankaw ma sɔn o ma olu de fana bɛna don a la k'a fɔ ko Makankaw y'a kɛ parce que dɔw bɛ yen ni Makankaw ma min kɛ olu t'a dɔn k'a fɔ k'o ye fɛn kɛlɛma ye nka alhamdulilayi an nisɔndiyalen don an fana sabalen don kabi san yirika an ma kɛ la mais ni Makankaw fana nana nin fana kɛ ka yira an na ɲina an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn min wɛrɛ kan alhamdulilayi o fana y'an kunna wolo jaa can fana de b'an bolo alhamdulilayi rabbil alamin welekan min bɛ n bolo k'a lase mawuludikɛla bɛɛ lajɛlen ma mawuludi min ni a bɛ k'a kɛ an b'a fɔ mawuludikɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ye mawuludi kɛ i n'a fɔ kira n'a ka sahabaw y'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ n'i y'o fɔ dɔw b'a fɔ kiraw ka n'a ka sahabaw ka kɛ wa kira n'a ka sahabaw ka kɛ waati min na kira bɛna fatu a ye saga 60 de da ka kantigɛ o ye mawuludi le ye o a y'a ka mawuludi le kɛ o ye a ye saga 60 ka da ka kantigɛ fɛn dɔ bɛ yen a tɛ fɔ da la nka hakilimaw b'a faamuya k'a fɔ a kɔrɔ ye fɛn min ye donc o b'a jira k'a fɔ kira yɛrɛ ye mawuludi yɛrɛ le a y'a ɲɛ jira an na ka sɔrɔ ka fatu donc mawuludikɛla fɛn fɛn bɛ dunuya kɔnɔ an ye mawuludi kɛ an y'a kɛ kuranakalan ye an y'a kɛ duwawudon ye an y'a kɛ wajibu ye an y'a kɛ tasibila ye ka taa alakira ma ka yira k'a fɔ diɲɛ na k'a fɔ an ka kira a bangeli a diyala n ye ni a bolo la mɔgɔw kana mawuludi yɛrɛ kɛ fɛn suguya wɛrɛ ye o kɔfɛ parce que n'a kɛla o ye
mun m'a fɔ la ko a man ɲi walima a ka ɲi ou bien min fɔla k'a man ɲi o b'olu kɛ sababu ye k'o ka fanga sɔrɔ an na donc mawuludi kɛyɔrɔ an y'a kɛ an ka kira bangela a nisɔndiya b'an na an y'o kɛ duwawu yɔrɔ ye k'a lahɔrɔma fana ɲini fɛn bɛ se ka to an yɛrɛ fana hamina ko wala bɛ se k'o nɔgɔ cogoya min na ne kɔni bɛ weleweleda da mawuludikɛla bɛɛ lajɛlen ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an ye tɔrɔkato tijaniya la tɔrɔkato tijaniya an y'a minɛ yɔrɔ jumɛn na o ye beretale ye alifa siriki an y'a minɛ o dencɛ de bolo o dencɛ min ne tɔgɔ ye ko bɛnkɛ segu an ye tijaniya minɛ o de bolo o de ye an kɛ segu ye ka bila dunuya dugukolo kan kan ka tijaniya di mɔgɔw ma ka mɔgɔdamu ni kalifaw sigi alhamdulilayi rabbil alamin an fana y'o baara fana daminɛ tijaniya tɛ dɔwɛrɛ ye astaghfirullah salatu ala nabi la ilaha illallah nin bɛɛ lajɛlen a bɛ kuranɛ de kɔnɔ hadisa kuma tɛ an b'o tijaniya de kan lase dunuya fana ɲɛfɛ ala fana y'an dɛmɛ an ye zawiya sigi yɔrɔ min na bi zawiya 60 ani zawiya 7 mɔgɔdamu min b'an bolo ani kalifaw ale ni seyidu ani seyidi saraw o bɛ taa mɔgɔ 80 ani dɔɔnin na an y'olu sigi i n'a fɔ farafinna b'o la farajɛla b'o la n'i taara nin jamana fɛn o fɛn na i bɛna taa sɔrɔ nasurudini mɔgɔ dɔ bɛ yen min ye lasigiden dɔ ye walima min ye tɔrɔkaden dɔ ye walima min yɛrɛ ye an yɛrɛ kanubagaba dɔ ye nin jamana nin fɛn fɛn kan donc o tɛ baara wɛrɛ la tijaniya kɔni an yɛrɛ bɛ baara min na dunuyatigɛ na mori bɛɛ n'a ka cɛsiri yɔrɔ le diinɛ la ne ka diinɛ a cɛsiri ye fɛn min ye tijaniya kɔni bɛ se ka ɲɛtaga cogo o cogo ne kɔni b'o de la ka tijaniya k'a cɛri a ma se yɔrɔ min na min bɛ fɛ ka mɛn o min yɛrɛ tɛ fɛ ka mɛn o k'a fɔ walasa i bɛ se k'a faamuya cogoya min na la a nege ka don i la walima i ma faamuya min sɔrɔ la ka faamuya yɛrɛ i la i ka se ka don a la an ye kerecɛnw tumi k'o don silamɛya la ka tila ka tijaniya d'o ma an yɛrɛ ye bolisɔnnaw k'o tubi ka don silamɛya la ka tila ka tijaniya fana d'o ma an yɛlɛla jamana caman fana la an ye nanzara kulobilenw an y'o fana tubi k'o don silamɛya la ka tila ka tijaniya fana d'o ma donc o mɛnna tijaniya nin kan o de nana ye ko tijaniya o bɛ fɛn min kan nin ye ja nin ye sira surun dɔ de ye ka Alahu Taala sɔrɔ donc an bɛ min kɔni fɔ tijaniya bidaa tɛ n'a fɔra ko bidaa ye fɛn min ye o fɛnw bɛ yen mais bidaa yɛrɛ tɔgɔ man ka wuli nin na donc alhamdulillah an bɛ baara min na n'o ye tɔrɔkati tijaniya ye an b'an ka sekuw fo bereta olu min dala an na ka an bila nin sira nin kan ka tijaniya ko an kɛ o segu ye an b'olu de fo ko barika la an ka nasurudini tɔden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ɲɛ b'an na n'o bɛ ka an filɛ an bɛ foli da bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ farafinna mun bɛ farajɛla an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an b'an yira bɛɛ lajɛlen na mun nana mawuludi la ɲina ani mun fana mana fɛn fɛn ye a ka sama bila ka na se anw ma an ye bɛɛ lajɛlen ta ye an ye bɛɛ lajɛlen fana ka folikanw fana an y'o ye donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni tun ye alakira ba ka mawuludu kɛnɛ nisɔndiya ɲagaɲagarili min n'o kɛra seko adama jakite fɛ fɛkuna ganadugu an b'a deli ala fɛ san wɛrɛ ta kɛnɛ ala kɛ o jira an na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tɛfɛsiri fila ka kameraman fɛ sedu ɲare a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wari ye donkan